entreprise Jangine Samake construction ale entreprise mini analendo malien de uni tungarange ulafiyali kama sojoko la e ma min be no I ka dugukolo b'i bolo I b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ I ma tɔɔrɔ I ma degun ni ka asorala I jigi kɛ entreprise DSC construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o ti kɔnɔ entreprise Jangine Samake construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o ta bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la I tɛ fɛ I ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake construction bɛ taa I ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo I sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ I ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la cɔyi entreprise Jangine Samake construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Bi ame jumala juin kalo kili wolonfila sanba fila ani mugan naani an minnu sɔgɔlen don ana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ tuma aw bisimila aw ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Ndamnela anga jamana frontier fanga nyama colonel Assimi Goïta ka sanga ni ka do ka fo anga jamana kon me dukum gono ni wakati na ni o do be tali koni ke kuran ko ta fanfela la ore koni kama akoni groupe électrogène koni chama sa ko di anga jamana énergie du Mali ma mi yere koni la yinte do wala sa ka siga jamana don koni ni misi la wasa kuran ko ta fanfela la ore kama groupe munu koni dirani o yelo folo munu koni dire ka do ka fo EDMS ama o be tali ke groupe électrogène ta anduru boyan kula munu yere koni bata kilowati ke ma wora ka tabla fo kilowati bakele ani keme flala. Le 7 juin 2021, le 7 juin 2024, juin kalo kile wolonvla samba flani mugani kili, juin kalo kile wolonvla samba flani mugani nani. Ni domba minte bo fasodi kene Malien den konishi aklila kadaka ni dondo toala ni o koni juin kalo kile wolonvla samba flani mugani kili anga jamana français fanga nyema colonel Assimi Goïta ayo cour suprême konnala ka femi karo ka fo jamana nyema ya koni kale kan koni ta mi kera kasangani anga jamana français fanga nyema koro koni bolen kofe anolani o koni tunyi bandawi alini aga ministre nyama Mokhtar Wane kamina oduma kase bima anga jamana français fanga nyama colonel Assimi Goïta fo kase aga ministre nyama docteur Choguel Kokala Maiga anaka assembly to olu koni beka anga jamana koni barawke olle koni willenu kajo anga jamana ni oeba maliba abasikili koni anyeta kula ama fo alaka anga jamana nyama ufangasi ala kuteme jamana kanu ni jamana bara koni ukumu konnala. Kunu juin kalo kile woro samba flani mugan nani tomi ya dugu konna la femi kura rojima uni OICCR ulu koni armadia dementa akanyeshi tomi ya dugu nani koni mamunu koni demesoro balo fe ona no betalike moloboro ani nyoboro konna abeta gwa kemenana munu koni malu koni soro wa abeta ga kemesaba ani bidula munu koni ye femi karo ka fo sanyore koni soro karo ka fo ka bo kura rojima koni ka demes yoro. Anga jamana chef d'état-major général des armées ani anga jamana général de division Omar Jara olu koni kumisina bolla ikaro ka fo Uganda dugu kona la mi kera juin kalo kle fla katabla juin kalo kle duru koni temelina femi ikaro ka fo nintide kulu koni ka wuli ka jo kata ikaro ka fo Uganda dugu kona la ukani sena boli koni madu okumu were konna la femi ikaro ka fo fintigila ka kura munu koni mega boni obeta ma keme wolonvla biolonvla anani boyan kula Uganda konna la olu koni bika kaleka minta femi ikaro ka fo o ma keme wolonvla biolonvla anani na bita soro Malien denta ani konontori koni kumbe ola munu koni formation koni sui ikaro ka fo keweweta dugu konna la miere koni kofe o koni tara o bena femi ikaro ka fo femi Uganda fini koni ndoka Uganda jamana koni difa o kama anga jamana état major général des armées ananga jamana général de division lu koni sina polike wala sakata ka tutu usedo ni yana jeba inkonina.
belebeleba be k'i sɛnsɛn ka na tɔ tɛ tɛmɛ panko kelen ani ɲɛ waga kan tuguni nka n'i kɔni donna sugu kɔnɔna la ni wagati na i b'a jateminɛ k'a fɔ ko nafɛnw olu de kɔni sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ a ma yɛlɛli min kɛ selideni na ni o kɔni sunkalo seli ye a bɛ ka o yɛlɛlu de kɔni kɛ sisan ni o bɛ tali kɛ jabaw la fo ka taa se nafɛn kɛnɛ kɔni caman ma kamanagan koba don musolakaw bolo ka d'a kan ɲinan seli kɔni a ma nɔgɔya fiyewu fiyewu ka d'a kan n'i ye a ta k'a lajɛ kurantigɛ kɛra sababu ye tayɛriw ka finikala wari o ma nɔgɔn fɛn min ka dɔn k'a fɔ maa caman tun b'i boloma dɛmɛ n'i ka dɔn k'a fɔ jisuma feerew ni jinimere feerew ye olu fana ma se ka o si kɛ a kɛ mɛ degunba ye maa caman kɔni ka sɔrɔ bondaw ma wa o kɔfɛ hali balofɛnw yɛrɛ fana sɔrɔli ma nɔgɔn. An bɛ taa kalabankurukaw fɛ yen nɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ kalabankuru sugu kura dɔ kɔni jɔra yen nɔ walasa i ka dɔn k'a fɔ kalabankuru sugu min kɔni bɛ gudɔrɔnda la ni maaw yɛrɛ kɛlen don ka sigi a fan bɛɛ ka hali tɛmɛliw bɛɛ lajɛlen gɛlɛya walasa u bɛ se ka taa yɛlɛma sugu kura in kɔnɔna la cogoya min na sira bɛ se k'a labila cogo min ani ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ a ko la cogoya min na fɛn min ka dɔn k'a fɔ o sugu sigibagaw ni o kɔni kalabankuru sugu sigibagaw ye a fanba de kɔni murutila k'a fɔ ko olu kɔni tɛ na bɔ u nɔkɔrɔ la ka d'a kan u dɔnnen don yen nɔ de kiliyanw b'o bolo yen de wa o yɔrɔ in de fana u degelen o yɔrɔ la kulu kɔni tɛna bɔ yen k'a fɔ k'u bɛ taga yɔrɔ kura kɔni na k'a fɔ k'u bɛ taa feere kɛ yen nɔ nka a kɔni yira la k'a fɔ sugu kura yɛrɛ kɔni jɔli wari min donna la a bɛ taa fɔ safa wari 400,000 de bɔyanko la o de hukumu kɔnɔna la fɛn min kalabankuru sifinnakaw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka wele kɔni bila kunnafonidilaw ma walasa u bɛ se ka maaw kɔni lafaamuya tuguni n'a bɛ fɔ o ma ko sensibilisation. fɛn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Laginɛ Conakry minisiri ɲɛmaakɔrɔ Selun Dalen Jalo ale kɔni bolila ka taga ɲɛmadogo la fɛn bɛ k'a dɔn k'a fɔ san 2 bɔyanko ani wagati n'a segila ka na k'a fɔ ko a bɛna furancɛ fanga kɔni kɛlɛ ka d'a kan i k'a dɔn ko fintigilakaw kɔni ka ɲɛminɛli fɛn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana ko kɔni na ko o kɔni tɛ se ka kɛ jamana ka ɲɛtaa sira kɔni ye. An bɛ taa Nigeriya ni wagati na ka sanga ni karidon tɛmɛlen min na sanba dɔ kɔni nana min kɛra sababu ye ka Nigeriya kɔni damantigɛ dɔ kɔni firi damantigɛ kɔni firili kɛra sababu ye ka maa kelen kɔni bɔnɛ a nin na wa o kɔfɛ maa 30 bɔyanko olu de kɔni balalen tora dugukolo jukɔrɔ kabini o wagati fo ka se sisan ma. Ni bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw la aw k'an bɛɛ kunnafoniya wɛrɛ olu kɛnɛ kan Ala ka jamana basigi Ala ka jamana jɔlen to.